daga wuli a kɛra fuma ye koyi. Wallahi. Wallahi ni bari ɲɛnafin min kun bɛ ne la ha. Ni ka jugu ni ta ye koyi. An ka ko bɛ ban wa? Ɲinɛ ta ni fɛn ninnu wallahi. Ye semaine b'olu kɛ yɔrɔ la dɔrɔn taa ni ka sigi. Wallahi kuma dɔ an bɛ minɛn dɔw ta yɛrɛ u bɛ ban an bɛ tila ka sigi. Non. Mun de ko ni cunna ko dugu la ni zen fo ka na dugu la ka ne tile fila ye. A banna wallahi. O bɛ diya n ye dɛ bari an na baro caman kɛ sani ka taa. Sinon yɛrɛ b'a dɔn an fa mana an ka ko ni ninnu mɔ. Wallahi. I tununna i t'i ye yɛrɛ hali i tɛ sɔrɔ téléphone na tuguni ha. Wallahi jiginna ko de ka ca. Wallahi sinon ɲɛnafinba de bɛ nin na so in kɔnɔ yan. Ni kelen dɔrɔn de bɛ yan nɔ ne yɛrɛ tɛ tile so kuma dɔ ala ni ɲɛnafin y'a sababu ye. Wallahi i bisimila koyi. Bisimila wala. Na. Wallahi sigiyɔrɔ bɛ yen. I sigi. An ka ji dɔɔni d'i ma o tɛ. Wallahi o bɛ diya n ye o yɛrɛ sɛgɛnna. Daga wuli ma i ka so kɔnɔna in cɛŋɛ ye. Wallahi a bɛ kɛ cogo di? Kɔri ma sɛgɛn dɛ. Wallahi voyage ko ka ca yɛrɛ b'o dɔn. A bɛ sɛgɛn sira la fɛn bɛɛ. O ye tiɲɛ ye mɛ Wallahi. Sinon an fa n'an baw. Wallahi baasi t'u la. Baasi foyi t'u la. I yɛrɛ dun. An cɛ dun. A bɛ baasi foyi t'a la. Fo i bɔra an b'a fɔ an cɛ seri kɔrɔ dɛ. I futile. Wallahi a bɛ kɛ cogo di? Farasa daga wuli. Kana yɛlɛ na sa. N tɛ ka yɛlɛ na sa mun ye tiga bɔrɔ na. E kɔni b'a dɔn ni ma bɔ cogoya na sa. Yɛrɛ fɛ n'i ɲinɛna n kɔ. Daga wuli ne bɛ se ka ɲinɛ kɔ cogo di sa? I fana sa. Kan'o fɔ sa. Wallahi kuma bɛɛ ne b'i ka numéro tan tɛ koyi mais e y'o ye b'i répondeur de. Kana jigin ne la koyi daga wuli e yɛrɛ b'a dɔn voyage sira ninnu kan. Réseau bɛ ban kuma dɔ téléphone batterie bɛ ban wallahi kelen tɛ bɛɛ de bɛ nin fɔ. O kɔni ye tiɲɛ ye. Wallahi daga wuli ka nali diyara n ye koyi mais i b'a dɔn ne tɛ sigi sisan. Sisan kɔni sokɔnɔna fɛn bɛɛ b'i bolo a y'a mɛn. N kɔni bɛ kɛ cogo bɛɛ la pour que an ka se ka baro kɛ an ka se ka fɛɛrɛ kɛ. An bɛ to ka baro kɛ mais ne y'a kɛ cogo bɛɛ la ni n bɔra ka to ka segin joona ka na pour que an ka baro kɛ y'a mɛn. Misi a bɛ yen nɔ a ma wuli fɔlɔ. O ma tɛ ka taa cours di sisan. Bon ale bɛ cours di en ligne sisan de wa a bɛ togo de kɛ sisan mais daga wuli n bɛ na. Tati dia. Tati. Kamu junum na doni kan? Ka don e kan wa? E baarakɛla dɔ de ta. Ayi n terimuso de don a nana tile fila de kɛ komi i kun ma wuli fɔlɔ de. I terimuso o bɛna don ne kan. Joli a kɛra cogo di? E kun ka taa min? Ya Allah ka sɔrɔ ɲɛgɛn b'i kɔfɛ i n'i kun y'i tilen dɔrɔn ɲɛgɛn b'i nɔ. Wallahi. Monsieur. Ça va? Bonjour. N terimuso de don quoi. Komi i kun dalen don mais a nana tile fila de kɛ n fɛ a tɔgɔ ko Joli. Ne to ka min ka kuma fɔ kuma bɛɛ ta fo n ko n k'a bɛ voyager
Ngayo ya beta jamano ko ka minɛn ta la ta ale de don. Joli. Monsieur filɛ nin ye. An cɛ. Ça va? Ok, on me court. Kora ma dimi. Ai non a ma dimi wala monsieur ko man gɛlɛn sa comme a balila la dɔrɔn de. Ni maloya de. Non a ma dimi. Comme a sɔrɔ ne fana kuma fɛn f'a ye quoi. Mais o dɔrɔn de don sinon foyi y'a mɛn. Ni bili ka taa kɔnɔna na foyi tɛ yen daga wuli y'a mɛn. Azoli. Daga wuli filɛ sa. Mama sara. Wa ŋe ta ti bili la ye. Non. Fussein, et qui t'a dit là? Non, il y a phrase follow mani, a essayé de corriger, Allah est gagné alibi. Les explications de manchoko ma akete no. Phrase follow de mani, sinon flying yana. Alassane, Edou. Alassane, il y a fla de mani, killing. Monsieur, il m'a fait des délits. Voilà, donc, nous me l'attendons la nuit là où il Ok. Et non, Obana. Au fil la barre. Beaucoup de filles à pareil. Il faut qu'il y a fara. Ah. Et oui, il y a fara. Ah, mega barre de go. Sinte Fatim yera afan kiyo mo sewe. E chama bari fan yako. Oh, ok. Mega barre de go. Ah, ok. Ah. Concentré. Aya ga tura. Alassane, eta flanchi manye. Kelen dɔrɔn de pousse la. Bon, laban yɛrɛ man ɲɛ fana. A ye segin fɛn ka ɲɛ bani. O kuma ne bɛ n si kɛ explication n'aw ya. Funteni mesa. Mishi. Oh, funteni tɛ la. Ayi, funteni tɛ ne na. Funteni tɛ la. Ayi. Cɛ. N'a ma fɛn suit ka ɲɛ a tɛ ɲɛ dɛ, ne kɔni b'o fɔ. N'a ma fɛn suit ka ɲɛ a tɛ ɲɛ dɛ. Aw de bɛna examen kɛ, a y'a suit. A ye saya ka tuguni a k'a jira. I ɲɛ filɛ sa. Ya fama. Wala ma da ba. Ne baara de la. Nyami. Agatu. Ni mɔgɔ sugu jumɛn ta? Je disais, nous avons un examen de la fait un suivi gagné, nous fois. Ni leçon de Roma, c'est ça. Now clara la bron, a été so à la classe à Rawan. Au don de Nino doit faire. Bien. Ok, pause de 10 minutes. On tue plus le son ta voix.
Désolé. I b'a dɔn kuma dɔ ne bɛ n sigi ka miiri an ka ekɔlidenya la Walahi ekɔlidenya na an tun tɛ ɲuman kɛ koyi. Bandi kɔkɔlenw. mɔgɔ mana ko ninnu fila mais a bɛ kɛ cogo di Walahi. ɲɛnamaya n'a taabolo tɛ B'o fɔ. i hakili b'a la don min an taara ka taa mɔgɔ ka mangoro salati kɛ Kata mɔgɔ ka mangoro kari ka n'o kɛ mangoro salati. walayi yɔrɔ ekɔlidenya yɛrɛ de ka di wa Ekɔlidenya ka di koyi. I b'a dɔn k'a moment ninnu moment si tɛ kelen ye. ne ko i ɲinɛna Flo Mese kɔ dɛ Flo Mese a ne ma Flo Mese kunkolo bɛ o k'ale bɛ ne furu k'a bɛ n furu de fara mɛtiri ninnu bɛɛ kabalenba. mais e fana sa n'e kun ye sari de e ɲinɛna o kɔ e kun bɛ pari ni ekɔli bɛɛ Ka n'o fɔ sa. ekɔlidenw t'i to yen mɛtiriw t'i to yen An bɛɛ kun bɛ pari n'o fɔ n t'o faamu dɛ. e kun bɛ pari n'anw Ayi o tɛ dɛ mɛtiri ninnu yɛrɛ de kamolenbaw ye kuwa. I bɛ se i bɛ ne furu ayi n furu fara de. ala o kelen kɔni ye tiɲɛ yɛrɛ mɛtiri ninnu ka kamelenbaya i y'o fɔ i bɛ dɔ bɔ a la mɛtiri bɛɛ tɛ dɛ a kana mɛtiri Bese t'i bɔ an da la wa? Fatimu kun tɛ ka ekɔlidenya. a fɔ tuguni dɛ E bɛ se ka kuma. o yɛrɛ tɛ perebu dɔ ye a bɛ kɛ cogo O da ka di la. ala Fatimu o la sisan ne bɛ ka kulɔlen. sisan ne mana miiri wa anw denw fana bɛna k'olu bɛna ko kɛ ekɔlidenya kɔnɔna na k'a sɔrɔ an ye min kɛ u bɛ se k'a jaga kɛ An ye min kɛ olu tɛ se ka tɛmɛ u tɛ se wala u tɛ se. ala a bɛ kɛ cogo di Fana ye wagati ko de ye. walayi sisan an tɛ se ka segin a si kan a bɛɛ kɛra ko kɔrɔ ye Wala a bɛɛ kɛra ko kɔrɔ ye. E ɲinɛna de i ye kuma min fɔ dɛ. o ye kuma jumɛn ye e de denni ka ko kolo yɔrɔ kuma kɔrɔ wuluw ka di o ye mun ye tuguni Ne bannen ko ne tɛ n ka mangoro salati d'i ma. ne hakili t'o la Ne bannen ko ne tɛ n ka mangoro salati d'e ma. walayi ne hakili t'o la Zoli o ye mun kuma E m'a fɔ k'e bɛ fɛ ko ni cɛ min ye furu k'o cɛ kelen ka ne fana ta. ayi n bila yan fɔlɔ i jɔ o kun ye wagati ni kumaw ye o ye kulonkɛ kumaw de ye ayi sabali ni deli la Jumɛn? ɲin'o kɔ Ka ɲin'o kɔ cogo awɔ di? ɲin'o kɔ Ayi ne tɛ se ka ɲin'o ani kɔ. ɲɔ kelen na dɛ ɲin'o kɔ O tuma e b'i ban i ka kuma fɔtaw la de. wa o waati ne y'o fɔ ne kun t'a kalama a ka ɲi ta yɛrɛ a ka ɲi ta O tɛ se ka kɛ ten tɔ. Joli awɔ ni cɛ min ye ni Fatimu ta o fana bɛ Joli ta ne yɛrɛ de b'a fɔ Joli o ni cɛ ye Joli ta awɔ an bɛ sinɛ kɔnɔ an b'an ka Zoli ala kama a ka ɲi ta ayi n t'o la dɛ n t'o la dɛ an ka mese ayi kabini kelen n t'o tulonkɛ sugu na ayi n t'o la dɛ wuli ka bɔ yen wuli ka bɔ yen ayi n t'o tulonkɛ sugu na e t'o la ayi ne t'o la kulonkɛ gansan dɔrɔn ma ayi ne tɛ nin tulonkɛ sugu na an ka ninnu bɔ fana a sa ni kulonkɛ ɲɔgɔn tɛ se ka k'e fɛ. cɛ a bɛɛ bɛ daminɛ ni tulonkɛ in de wa a ka ɲi ta comme je vois que vous avez des choses à vous dire et blablabla donc moi je vous laisse awo ne bɛ taa n ka leçon ta yen Ayiwa j'ai cours ce soir ok Zoli ne tɛ nin ko sugu ninnu na dɛ ayi e Fatimu i fana sa n ko ko ninnu kulonkɛw de. cɛ ko in filɛ nin ye tulonkɛma y'a ko ninnu ayi E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ne ba n'a fɔra hali e yɛrɛ y'a dusu la ko ne bɛ sigi e cɛ kunna e bɛ don o la. ayiwa mɔgɔ Ne tɛ ye ko cogo kulonkɛ dɔn ko dɛ n'u dɔrɔn de i fana sa o tuma hali n'e bɔra ni ne ko ne bɛna kulonkɛ kɛ misi fɛ o tɛ se ka kɛ wa. bɔn tulonkɛw bɛ yen tulonkɛw bɛ yen nɔ mais ninnu ye kulonkɛ de ye. ayi dɛ il faut k'an ka limite dɔw don an ni ɲɔgɔn cɛ c'est mieux quoi Fatimu n y'a mɛn jo t'a la voilà ni man t'a dabɔ o bɛɛ kama o de ka di n ye o kulonkɛ de la. sabali sa a ka ɲi ta
Mais c'est... Ne va amener que cours d'âme de nuit. Jolie. Hmm? Ne b'a dɔn fɛn min b'i hakili la mais an da bila ko ɲɛnama tɛ. Misi yɛrɛ kɔni. Mun ne hakili la? Hali ni fɛn min hakili la ye, o ye kojugu de ya. Jolie. Jolie. Quoi? Fais très attention. Attention. Je sais ce que tu es en train de faire. Pourquoi tu me séduis? Te séduire. Oh haram yalen non. Hein? Misi oh haram yalen tɛ sa. Awɔ ma haram ya. Ayi o ma haram. Mais ne bɛ deli ka sabali. Ka sabali mun la? Ne ko dɔrɔn an bɛ ne ka cours daminɛ don min na. C'est tout. Ou bien, am na fi yɛrɛ c'est pour l'or. Julie. Misi. Arrêtez avec ces jeux-là. Conséquences b'a la wa. D'accord. Ne kan ka taga Chine. Bien. Et puis? Ne Chine bon ayi. Ni Chine tɛmɛ ne kan ka taga. Et puis? Voilà. Donc, fɛn min bɛ hakili la o tɛ se ka kɛ o. Munna? O kɔni tɛ se ka kɛ. Mais munna? E ye cɛ de ou bien? Ne ye cɛ de ye. N furulen don. Et puis n furumuso fana ye terimuso de ye. Mais muso kelen dɔrɔn de b'i bolo. Sariya ko cɛ bɛ muso ta fo 4. Kelen de b'i bolo e m'a la daminɛ. Jolie. Misi. Hali ni ne bɛ dɔ fara o tɛna se ka kɛ e ye. E yɛrɛ bɛ sɔn o ma wa? Bien sûr. Et pourquoi pas? Hein? Surtout e cɛ genre ninnu yɛrɛ de ka di ne ye. Ka di n bolo bin yɔrɔ ɲɛna de. I ma bon, i ma jan kojugu, gentil, très simple en un mot. T'es unique à ton genre. Jolie. Monsieur? Je ne sais plus quoi te dire. Comment ça? Ce que moi j'ai à te dire. Ne te fais mangan ka kene ni Fatimi cɛ. Kana jɔrɔ o yɔrɔ la. Fatimi mɔgɔ min yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la kuma bɛɛ, a t'a occuper e la. Fɛn bɛɛ wari ɲini de ye baarakɛyɔrɔ. E yɛrɛ i bɛ kilen kurudi la, i bɛ sɛgɛn. I mago bɛ mɔgɔ la minnu ka to k'i digi k'i fariw bɔ ɲɔgɔn na. Ouais, c'est vrai, mais ne n'allait bien n'o ka bon. Ne n'allait bien n'o ka. Ça va. Mais ne yɛrɛ de bɛ ko yen nɔ, ça me plaît pas du tout. Franchement. I bɛ sɛgɛn to walayi. Fini ne bɛ to k'o don ne la kuma dɔ. Souvent, temps de repos ninnu. Ne bɛ se k'olu gérer. Ok, il n'y a pas de problème. Mais encore, sabali. Mais sabali. O sabali o de kɛra? Moi, je vois rien de mal dans ça. Arrête de me séduire, s'il te plaît. Pourquoi? On dirait, moi-même, je ne sais pas, on dirait que Chili nous en a des. Kanechi. Même pas. John Menichi. Mais la féré est là, donc j'ai voulu passer un bon temps avec mon ami. Ouais. Donc, à travers ce temps-là, tu me plais quoi, en un mot. Oh là là là, c'est chaud là. Quoi, c'est chaud ici? Mais il est chéri en fait. Et on claque comment faire quoi? C'est clair comment? Non, à Kadignan, Queen, Léonuna, genre quoi? Tu vois, non? Ah, bien juré, si ça aurait Kadignan. Il y a rien à gérer. Il y a rien à gérer. Comment? Il y a rien à gérer. C'est risqué, c'est dangereux, c'est pas bien du tout, c'est pas bien. Ça. Un homme digne, un homme digne. Comment ça, un homme digne? Chérie. Non. On en parle plus.
Ma kuma kɛ kɔfɛ. Ok. Monsieur. I bɛ nin fɛ quoi. Genre ne ka séjour dɔrɔn i yɛrɛ bɛ ka fɔ demain dɔrɔn de don tu vois non. Mais an bɛ essayer ka nin ko ninnu zongili position dɔ la y a rien de mal dans ça. Mais plus an bɛ se ka nin ko ninnu kɛ Fatimi tɛ bɔ nin kalama wa. Fo ne kɔni y'a fɔ a ye sisan tɛ ɲɔgɔn ye. Mɔgɔ min occupé len don a ka baara la kuma bɛɛ. E yɛrɛ b'i sigi tan ko muso de b'i bolo. Genre sɔgɔma Fatimi bɛ bɔ fo heure min. Mɔgɔ tɛ yen min b'a occupé la. Mais mɔgɔ bɛ ne ɲɔgɔnna ninnu de la sa. Ok, y'a faamu, y'a faamu. Ne bɔra y'a faamu. Mais yɛrɛ dabila ye. Monsieur. Nin y'a ye ne bɛ ka kuma i fɛ dɔrɔn donc don min na ni ne y'a essayer ne bɛ digi. Cɛ yɛrɛ kɛ cɛ ye sa. Non. C'est an ka jigin sanfɛ ka na. An ka jigin an ma kuma kɛ tɔ kɛ duguma. Non i b'a dɔn genre e bɛ an b'a kuma kɛ e tɛna kuma tɛ na kɛ tuguni quoi. Genre ne dun bɛ taa sini i b'a dɔn ne ye voyage d'affaires ninnu tu vois non. Minɛn bɛ ta minɛn bɛ fɛn bɛɛ donc temps libre ka dɔgɔ ne bolo quoi. Nin moment ninnu na ne bɛ fɛ k'an profiter yɛrɛ de. Oui, on en profitera. Je sais. Ok, an ka taga. Awa. Eh Dieu, qu'est-ce qui m'arrive? Qui est cette fille? Eh! Il faut pas que je tombe dans les pièges. Il faut pas que je tombe dans les pièges. Oh. Fatimi bɔra sa. Fatimi bɔra a tɛna sisan. Ok. An b'a kɛ sɔrɔ tasi ye dɛ. Tiɲɛ fɔ. I bɛ daminɛ min na. I bɛ na. I bɛ na. I bɛ ten dɛ. Min. Sɛbɛ. I ka na dɛ. Ni Fatimi bɔra ne kalama ne sara. Merci. Kɔrɔ ma kala dɛ. Wada ma kala. Non Fatuma jara ko. A jara. Min bɛ fɛ k'a bila yɔrɔ dɔrɔn. Ne tɛ foyi ye. Monsieur,
Sura era balla ka tun sɔgɔma. Sura. Douleur no de kun y'a ye. O de y'a to n bɔra quoi. Sinon foyi wɛrɛ ma. Ok, n y'a faamu. Joli. Dumuni yɛrɛ. A diyara yɛrɛ de. Ne ale. Wallahi an ka cin ma se ka ɲinɛ bɔ. Mina f'a ye ne. A ka tile 2 jan wallahi cin ma se ka ɲinɛ bɔ. Kana jɔr'o la. A bɛna jɔ kɔnɔ ka ban. A bɛna an ka jɔ kɔnɔ ka ban. Ɲaa i ma ye a. Ni tile 2 dɔrɔn jan quoi. Pour que an bɛ se ka wari sɔrɔ cogoya min na. Cɛ in bolo. N'Ala sɔnn'a ma tile 2 dɔrɔn wallahi. Ni kɔni bolola wari o sɔrɔla o to yen. N ko n ye nin nɛgɛ a bɛna jɔ kɔnɔ ka ban. Mais tile 2 dɔrɔn kɛra waritigi ye quoi. Ok. N'Ala sɔnn'a ma. Kana jɔr'o la. Kana jɔr'o la. Inshallah. Ka joli ka wari. Wallahi billahi ne ni fo. Ne ko mun ko de kin ke ji. Donc tu joues avec moi. Munshi. Ko suku jumɛn? Donc i bilala kana so kana. Kana n ka foyer de truc. Kana oser tuguni dɛ. Ne tɛ bugɔ dɛ. Ne tɛ bugɔ. Hali sini ne bɛ parce que escroc. Ne ye cɛ ye ne bugɔ tugun. Ne ye escroc kɛ. Donc tu es venu ici. Pour? Donc i nana wari ko de la. Mun wari? Donc mun tɛmɛ n'o cɛ o banna y'o ko dalen pewu. I tɛ min kalama de. I y'a faamu wa? I tɛ min kalama de. I kɔnɔma de don. Awɔ. E kɔnɔma. Fitininma ma. E kɔnɔma cogo di? E den na kɛ. Joli de? Ne ko M'a mɛn. Joli. Oui. E ko mun b'e la? Ne kɔnɔma de don i cɛ den na. I cɛ infidèle in de ye ne kɔnɔma de don la. Awɔ. Kana nin lamɛn dɛ. O tɛ se ka kɛ. N ko o tɛ se ka kɛ. En tout cas. Joli tulo b'i la. En tout cas o dun kɛra a kɛra cogo di? E t'i cɛ infidèle ɲininka i bɛna baga ne de ma. Fati mɔgɔ de kɛmɛ ka nin bila ka na an ka foyer détruire pour que a ka se ka wari sɔrɔ ne bolo ka taga. I y'a faamu wa? I nɛ minɛ ka bɔ n da la. Joli tulo b'i la. Ne ko ne kɔnɔma de don i cɛ infidèle in de na. I tɛ min kalama e bolo ko ne ni e cɛ ka ɲɔgɔn dɔ ye yan de ya? Ou bien e sababu wa? Ne ni cɛ bɛ ɲɔgɔn ta appartement hôtel dumaniw. An yɛrɛ famana o don. Depuis quand? Ok. E ka kan ta. Am kan. I bɛ se ka ɲɛma i bɛ bɔ n ka so wa? Joli o cogo nin na. O cogo nin na wa? N'i ka bɔ n ka so. An ka kuma kɛ sisan la. Bɔ n ka so. Fatim. A expliqué ba. Ayi. Dara ma fɔ cogo min na quoi. Idée dɔ de tun b'a hakili la kana. Bon bien vrai que fɛn dɔ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ mais olu ye erreur ye quoi. Ni mɔgɔ bɛnna piège kɔnɔ quoi. Fili bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. I y'a mɛn ni nana don k'an ka foyer
wallahi monsieur ne ye kanu ni ma ne m'a dɔn k'e bɛ se ka ne janfa fo ka se nin degré la quoi n daga wuli teri i jɔ n ka tila n ka kuma na bani parce que min dusu bɛ ka bɔ i dun ka sabali i ye n ka kuma mɛn wa e t'i miiri dɛ hɔrɔnkolo i t'i miiri dɛ e sɔnna ka ne sara tan e sɔnna ka ne sara tan ka ne Fatimu sara tan monsieur e sɔnna. Fatimu. Ko in ka ɲi tan bani monsieur bɔ kɛnɛ ma n tɛ se k'i lamɛn tuguni k'i ka bɔ kɛnɛ ma monsieur n bila bɔ kɛnɛ ma n'i ka bɔ bani taa ka bɔ n ka so monsieur taa ka bɔ n ka so taa. Ninnu sɔnna ka ne sara tan